Voilà, an ka bi ɲɔgɔn ye bɛ taara ka examen labɛnni hukumu kɔnɔna na. O examen labɛnni dun san o san an b'o kɛ yan, san 3 ye ɲinan ye a bɛ to ka kɛ. Donc an bɛ mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, surtout aw journalistes an b'aw fara ɲɔgɔn kan pour que k'an ka se ka kibaruyaw d'a ma, pour que aw ka se ka o kibaruyaw lase mɔgɔw ma, aw minnu ye journalistes ye. Ɲinan ta i y'a kɛ cogo ye, a ma kɛ an sago ye kosɛbɛ, parce que fɔlɔ an kun bɛ to an ka dumuni tabali kan kan ka ɲininkaliw kɛ, mais ɲinan ta a ma kɛ ten. Maintenant min kɔni kɔlɔsira a la, mɔgɔw nana u ye ɲininkali kɛ, u ye ɲininkaliw jaabira, donc bɛɛ bɛ se ka taa so ni dɔ faamuli ye. Donc n'aw fana taara an b'a ɲini aw fɛ aw ka fɔ mɔgɔw ye ko bɛ cogoya min na. Examen dabɔra pour que écoledenw a ka yɛrɛ ka dɔnniya, a k'a dɔn, a ka hakɛ dɔn. Mɔgɔ kana tɛmɛ ni walita ye, mɔgɔ kana tɛmɛ ni dɛmɛ ye, parce que ni tɛmɛna ni dɛmɛ ye a ka ca Ala fɛ n'i taara ɲɛfɛ i bɛ bɔ ka bin. Ɲinan kalan bɔra dɔgɔ kɔrɔ ni kalo 1 ye, mais o man kan ka o ma se ka impact ba sɔrɔ kalan kan, parce que kabini kalan daminɛna a kɛra a ɲɛma, grève ma kɛ, foyi ma kɛ. Maintenant examen fana a bɛ kɛ waati de la, examen bɛ kɛ ni kalan hakɛ dɔ de ye. Bon jatew bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko an sera o yɔrɔ ma, an sera o kalan hakɛ ma pour que an ka se ka écoledenw évaluer. Maintenant an bɛ min ɲinina somɔgɔw fɛ, denbaw ani denfaw fɛ, c'est-à-dire que u k'u denw encourager kalan na, o de ɲɔgɔn tɛ. C'est-à-dire que bɛɛ ka jigi da a yɛrɛ kan, o de ka ɲi écoleden ma. Ne y'o min fɔ sisan o de don, n'i ma fara ka dɛmɛ ɲini waati bɛɛ, n'i ma dɛmɛ sɔrɔ don min na i bɛ bin dɛ. Voilà, donc o de kun don, an kun b'a fɛ k'o de yira mɔgɔw la. Donc bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ kalan ye kalan de ye, min b'i kunkolo la o de b'i latɛmɛ, kan'i jigi da maa wɛrɛ ta kan.